ne bɛ serbeti feere n bɛ dara feere n bɛ torchon feere n bɛ birifini feere n bɛ couvrili feere ne y'o daminɛ a mɛnna a bɛ san damadamani bɔ i ka sɔrɔ bɛ cogo di bon sɔrɔ ka dɔgɔ yugu la parce que yugu bali dɔw bɛ olu ka fisa dɔw bɛ olu man ɲi bon baliko dun filɛ sansi de don n'i y'a san bitigitigiw bolo changement t'a la n'i ye min ci ni garijɛgɛ jara i bɛ dɔ sɔrɔ ni ma garijɛgɛ ma ja i bɛ bin o de b'a ni magasin tigiw cɛ n'i taara min fɔ u b'a fɔ ko dédouanement ka gɛlɛn kuma bɛ caya i bɛ obligé ka i ka o minɛ ten o de b'a kɛ détail mɔgɔw minnu mana na so u b'a fɔ yugu gɛlɛyara diyagoya a ka gɛlɛya parce que magasin tigiw ko dédouanement gɛlɛyara bon an fana bɛ balisa gɛlɛya la an fana bɛna tiɲɛ an bɛɛ de ye denbayatigi ye fɛn tɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ bilen ni m'i débrouiller an muso an cɛsirilen b'a la kabini sɔgɔma fɔ su fɛ pour que an bɛ se ka an ka denmisɛnninw ka dahirimɛw sɔrɔ a la cogo min na finalement ni dɛmɛ bɛ se ka ye yugu feerelaw détaillant o bitigitigiw o conteneur nabagaw o minnu dɛmɛ bɛ se ka ye pour que maliyɛnw yɛrɛ k'a jateminɛ fanga k'a jateminɛ pour que o dɛmɛ ka se ka se u ma pour que an yɛrɛ fana ka se ka a kiloti lajɛ a bɛɛ kolo a bɛɛ jini a filɛ ɲuman tɛ ka sɔrɔ san tɛ ka kɛ an tɛ ka wari sɔrɔ dédouanement cayalen de don mais sisan aw ka marché fɔlɔ an y'a jateminɛ nɛnɛ bɛ feere mais est-ce que o sisan ayi o tɛ sisan ye wa ɲuman tɛ ka na yɛrɛ de ɲuman tɛ ka na an tɛ ka marché yɛrɛ de sɔrɔ ɲuman tɛ ka na bɛɛ yu client fana tɛ na bon an bɛ yugu san magasin kɔnɔ kuma dɔ la an b'a san an feerekɛ ɲɔgɔnw fana bolo an bɛ gɛlɛya sɔrɔ a la san kɔni an bɛ ka gɛlɛyaba de sɔrɔ yugu la fɔlɔ la an bɛ yugu sɔrɔ cogo min na an tɛ k'a sɔrɔ ten bon o kɛlen don ka dɔ fara a kan wagati bɛɛ dɔ bɛ fara a kan et puis fini ɲuman tɛ ka n'a kɔnɔ bilen a sɔngɔ cayalen don wa fini ɲuman tɛ n'a kɔnɔ bilen ɲɛ tɛ nin na nin bɛɛ ye finikolon de ye an bɛ nin fili de ye soit an b'a di peselikɛlaw ma kuma dɔ la olu yɛrɛ tɛ sɔn a la kuma dɔ la an bɛ obligé k'a fili yɛrɛ fana ɲuman tɛ ka n'a kɔnɔ bilen a bɛɛ bɛ ka kɛ fini faralenw ni kan belebelebaw ma ye don cogo t'a dɔw la yɛrɛ wa dɔ fara n'o fini sɔn parce que u b'a fɔ ko dédouanement fana gɛlɛyara ni dédouanement gɛlɛyara olu fana bɛ dɔ fara bali sɔngɔ kan don o dɔ bɛ ka fara a kan an kɔni tiɲɛna an t'a la ka nafa fosi sɔrɔ a la bilen a tiɲɛna yɛrɛ de nɛnɛ wagati in filɛ ni nɛnɛ sera marché bɛ yɛlɛn dɔɔni parce que ploveur ninnu olu bɛ sa mais sa u b'a la k'o fana sɔngɔ gɛlɛya hali an bɛ dɔɔni sɔrɔ nɛnɛ min na sa ploveur fana i kan ka min sɔrɔ bali la u b'o o prix fara a kan n'a sɔrɔ e kan ka 1000 sɔrɔ a la u kɛlen don ka 2000 fara a kan i tɛ fosi sɔrɔ a la bilen sinon nɛnɛ de kun na traite bɛ wuli mais sisan sanni tɛ ka kɛ wa o kɛlen don ka dɔ fara a bali bɛɛ sɔngɔ kan tuguni yugu tɛ se ka san a ka gɛrɛ a fara-faralen don nafa t'a la fura in kɔnɔ yan nɔ an bɛ bɔ ka n'an da hirimɛ ɲini de la an da dumuni de bɛ sugu in kɔnɔ yan mɔgɔ la an kunna yan mɔgɔ bolo tɛ donna a la foyi foyi